kira kuna shinu wa kunu ne video ni kale muso de nale ko mi wa dugo no ko de bege ne ma de le kuma fi ya fo ko nale ko mi wa dugo no ko de beke ale muso de wa du ale la ale ka du e joy aba ana koromso fula dani ka be ka name adakunde abe ka name quoi kanela fa do la vila ka direct de ay no teo kanela me nebe la me nebe la me magoro fe sango ali nebe la me magoro fe sango ali nebe la me nga mode nebe la me nga code nebe la me nga fem bela jele nebe jagwa de nebe la me de parce que nene pige ke jagwa be donné o fene jagwa di pige tere parce que nebe ale dondi ne sabat hal ne sino ale te ça ne kana modo français nebe ale donné quoi. Il va donc très bien. Aïe, ne va aller donner où? Très bien. Allez, on dit ça. Dans la mort, ne va aller. Allez, on dit, à la digo, à faut que ça soit pas sous trac, on dit ça. Baramara Mousso Folo. Den wolon vla bani mi komite san mu kan furu. Ah, madese ni kuma info de. Kana fa sa ko sa mu sa. Ko sa mu kan ko kala ele ko ji sa me wana kun sara. Ara mare bi dusukune ne. Ne de ma fiyena. Ne de ma fiya. Morgane bi sigi gala je ne de ma fiyena. Alle to dogo la quoi ne tellement ne dimina ni koro wuruna wurudin do bene bolo ne kunte fa ko keninga no keninga worom na tro bara bana quoi. Ay banani ge ya fo de ko yara bi ka ke banani ke la réseau ça fait. Morgane ne ni bla ne mango ya wurudi ne wori danika. Dani est-ce que ma ke fato abe boîte on ta ko. Morgane ne ni bla fade sagoya mine abeni corona ke nyodo soka kama ni ma daile domina ni ya daile domina ka mo ya be la clim ni ma daile ma to ni fade sagoya système na quoi. Ayi Morgan kanana jeta mainde ma kanana jo ko defan la mainde weche aw nyimi ni to nyeni ke dro ka muso ka ye kai yugo flala quoi aw muso ka yo chugo la quoi aw nya ke chugo mina quoi jogo mun flala do rete ne bolo nodu aw bolo nodu ah non c'est vrai parce que il danga do o yara bika ke banani kila e hari baba ka chesiri banani de ka o yi da boro la il danga do de puriga ay danga ani kolo puriga ka bola fonga mbolo la segi fonga mbolo la segi mbolo te la segi ne dani eti da do ani kolo kola aga du ndo adungo kale de aga dujo idunde la ka kuntige ko Morgan karani na dugo kuma fasa Morgan ay tati ibini na dugo kuma fogata mi Morgane sege du yere yi nyela yere ebe du kuma foka tamidi ne maye Morgane Bamako koni ndi koni ma Bamako kono ka foko wa kibe 200 mètres carrés ko 200 mètres carrés kono Morgane ne ba fongo nongi be ne ka fali shi wora de la en tout cas yega fenge mbende o taw na ka mishu ne wala mi jonga mishu ye ne wala mi jonga mishu ye 40 sur 40 quoi abe yega foro mishu be da kono quoi e mo be ta che sulu ni imagine mo ko publicité ke ora mo to ira mo la ko du che joli bolo no be du kelena e kolo bolo no bala barma e Portugal o don na kosa na o e sanfela woro do fenge ko dima e mo ko sababe e kolo e so passement daga fenga oke o bana wati na portu munu bala barma do kala ozo pleni munu bala tano ozo pleni sugman ozo pleni munu mesa ba mo keme woro wakile keme fla aw oli de balata ozo pleni de bala billahi ni ji don dona dra bebe mugu suno portu kele o kele mene kadala ne abesa wa bisa an wolum blade portu kele o kele weche ala yi portu ozo pleni mbole numbe bo ne abesa wa bisa wa ne asa ero de gor mo ko minendo de mo be dugumala la no ero de gor mo u flene su diba fa fe na ero de gor mo do ne mo be duguma munu be ero de gor woro do wa su diba wa ina sudiba te woro sidiki jabate be woro na quartier min na abo quartier mi fa fe awo ero dogor mo go minandu ne ka salon kelen porte dunda kelen be no o briande ne asa wa biolu blantali malla ko sayna o bina mo ozo pleni wageleni keme woro ni fenge ka to jo ka pigeon sulu nun jo ngon ka ko fenge ka tlaga ali karum flaga sogona ta karum flaga sogona ngoni me urozi me kasola ta to urozi pauvron
Orosi pauvre on ni dalen do ga bitigi kono suguba la a beni kuranɛ cɛ a beni ka tungan cɛ ne ka kuma ye cɛ minnu taara orosi ka bitigi la suguba la ni suguba kɔnɔ karo ninnu mɔgɔw bɛ magasin kɔnɔ karo ninnu ni bitigi kɔnɔ karo ninnu a bɛ t'o bila i ka salon kɔnɔ n ko le filɛ nin ne y'a dɔn a mètre carré 5 4 ɲɔgɔnna k'o kɛ o da n ka wulu ka chambre kɔnɔ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ka taa tɔ kɛ n ka gardien ka fɛn kɔnɔ foro la c'est vrai an ye gardien ka fɛn kɛ ka taa tɔ da n ka gardien ka chambre kɔnɔ foro la ma bɛ ne ka wuluw bɛ da karo modèle ma i bɛna maa ka kana da don nin ka sogo kuma la i bɛ so fɔ i bɛ mɔgɔ da don nin ka sogo ko so an bɛ so te Morikani ye se so jɔ cogo ye yɛrɛ i bɛ so ko fɔ i bɛ nin ka sogo de fɔ pigeon sulu Morikani tan ka pigeon sulu la n ka foro kɔnɔ n y'a jɔ cogoya min na quoi pigeon ka sulu gansan bilahi wallahi ka manjini publicité bɛ kɛ so min na tout va être jauni jauni ka lumière rouge ni lumière fɛngɛ ni fɛngɛ o jɔ i bɛ so ko de fɔ anw ɲɛna I know. Uwa ko la be so ko ka ye so mi jɔ c'est e y'a yɛrɛ karo minnu yɛrɛ b'a kɔnɔ karo ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛɛ cɛmancɛ buura ka ban cɛmancɛ ninnu wɔrɔwɔrɔla ka ban o yɛrɛ karo espagnol ne ye karo espagnol de n ka so kɔnɔ da n ka so kɔnɔ waso tɛ o ye tiɲɛ i bɛ taa Gana ka karo ta kɔnɔ da ka tila ka na ni magasin kɔnɔ karo ninnu ko so b'i bolo cɛ saba bolo nɔ cɛ saba bolo nɔ ta k'o da k'a fɔ ko Morikani tɛmɛ ni nka ko c'est pas possible muso cɛ saba bolo nɔ sinon vraiment musokɔrɔba ka ko kɛra baara ye apiya ja ka gɛlɛn ne t'a dɔn e ni jagɛlɛya fura in sɔrɔ yɔrɔ dani walimuso furusala n'a kɔgɔji fɛ n'o kun sara dun bon a y'o de kɛ dɛ wa Morikani baara jugu a bɛ baara jugu min kɛ diɲɛ kɔnɔ maa si t'a kɛ ayi a bɛ baara jugu min kɛ cɛ t'a kɛ muso t'a kɛ bilahi a ɲɔgɔn baara jugu kɛla Morikani o tɛ bilahi awɔ a ɲɔgɔnna baara jugu kɛla o tɛ i ka kuma ye tiɲɛ dani ne yɛrɛ n'a ka gosi ye kana la a bɛ baara jugu kɛ dɛ a ka baara ne ma deli ka fɛ ko ba sutura nana ne kama sigo la mɔgɔw y'o kɛ yɛlɛko ye dɔ y'a fɔ ne ye dɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ mɛ kabako de bon kana la sisan dɛ a fari jeni don produit a fari jeni a walayi bilayi hala bolo minnu filɛ nin ne ma hala bolo minnu filɛ a ye sini ye denwulu ye fɛn bɛɛ a ye produit modèle bɛɛ k'o la pour que o ka se ka fɛn o ma se ka fɛn dani y'a dun ko a bɛ ka jabi de da bolo la de a n'a sen taa ni sen fila ye bon n bɛna fɛn fɛn bɛɛ wa si
u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko a tɔgɔ fila ka bɔ nɔ ko Afrique carte ne